mina ube do be digaka ube kantigali fella jabare obe kantigali fella jabare iba sheyum aw sheyum bilade kande be digi ibi shende digi akanka kan numan boloke ka kunkolo mina ka kinin boloke ka muru mina ka kantiga sheyum bilale kato abulu sama sama sheyum nyire fili fili lende be ke sababu ka joli boli noya sheyum to ya kulu fili fili de mais on be sheyum sirili minke ube do be sheyum mina ube do be shenyire meleke kanna ube do fana be digi saga ka waya kala jabali de sheyum be bilaw ka firi firi de akulu firi firi de ewa puru joli fana boni kan noya kan tigali be ke ni chogode la sanfila kan safila la ni fasa fula be tige awa naharu be ke kan dugumala de la kana disila muruka dajia kan tigali fe ika kan tige akal lafiya aka yire soro jonna وعن عائشة رضي الله عنها قالت ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الأمرين قط إلا أخذ أيسرهما ما لم يكن إثما فإن كان إثما كان أبعد الناس منه ومن ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم في نفسه في شيء قط إلا أن تنتهك حرمة الله فينتقم لله تعالى متفق عليه. ما بنسمي كمانا بورا حديثا من اللبا يفعل يوفو أن يني حدو يسرق مغمي من فقط أنيافو أكفغا فقط نيمانا فونا يسرق قصاصو donc nanye mu'min faga haddu de la salli be kewka mana yejene yade ke anya haddu gola ka faga salli be kaka aye mugo de faga anya haddu gola salli be kaka mbe do ukay meni mu'min ni anya faga amma man qutila kafira murtada fa innahu la yudin lahu bi rahma wala yaghshir me mu'min nyanya ale faga ni kafiriya de mana mogo de do tumbe silamiya de kuna boraka silamiya de la anya faga o de kama sallite ko kade do awute ko ye a ube mu'min banna salli de ma an ko aka salli ko alete salli an desera la ni o fagara sallite ko kade ante do ko ye anta ko fananta kasanka alaka kuma koso ma kana lin nabi wal ladina amanu alako te daga nabi nyumaye ani mugo munu liman yara an yastaghfiru lil mushrikina amanka uyate daga uye ukayya fadilike mushrikiye walau kanu ulul qurba har no mushriki kera ubali masrude min bari matabayyana lahum annahum ashabul jahim abangelen ko fe uye konnunu nya jahim dun kawde donc ni mugo mi nyanyo fagade kafira murtada do awute ko ye sallite ko kanta kasankante sallaka min nanye mugo min fagade hadda salli be ko kambe do kay abe ko ka kasanke ye babu in kalawa ko وأن عائشة رضي الله عنها كارسمنا أنبا عائشة ملكة جيكابواما إسكا تاردو بامو كارسمنا أنبا عائشة ملكة جيكابواما قال ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين قط كوما تشيدن بلا كسوانتي على كفلا نينيوغونتي أبدا إلا أخذ أيسرهما فكفلا من كانوا أبودتا ما لم يكون اسما فنا ياسرو وكون نغمان كرا جنوب كويده نوي كوفلا بلا تشيدن ني نيغونچه كوفلا نين كان نغو نين كاغله ابي نغماين دتا منا ياسرو نغماين على سوسوني جنوبيه اتوتا de تشيدن de ba mabbo o makatame mo beka ما لم يكن اسما فإن كان اسما نا يسر كوسو يجنبو ده كان أبعد الناس منه
ciden de be mabbo la kateme beka wama anta khama rasulullah sallallahu alaihi wasallam nafsihi fi shay qattu ciden ma awa adimi bo katajuru sara yere abada ima ko shike ciden na ya toro na ye ko tajuru sara yere abada ciden moke koko bina yere de ce koko bi ayere de ka hadan madanya ka mo ma fuyi ke ciden na abada na ya ka tajuru sara kadime bo ayere la sallallahu alaihi wasallam illa an tuhtakan hurmatullah afu niye alaka hurma niye o dan sabo mana ala soso niye ala kuni soso cire nyana fa yantahimu biha lillahi ta'ala cire mbilla jaba be tajuru sarabo ila ka jang ijanga kata alay masamin kortalen nu ko cire munyunende cire sabarelendo cire matajuru saram gola bada oye ayre ka kunkona fende de mimba yere ka hada madanya ka medina tede ala ka dina ni koko dilolen be ala de la koko be dilo ala ko de la cire to toy mosiye ni ala ka hakedo de cinya uye ala soso de ka ye junubu do ke o de yato ni ye fenwo fen ka cire nyere la ama atajuru sara mogola ayre ye abara men ni koni ala soso cire nyana dro yoronin kala nyabe bile abe dimi wala fo nyaw be yelema shebo yo do ala ye ala tan makko ke cire nyana dro be dimi fe nyaw be yelema ati sabati galon kade cire te mo sabata ala soso ka ati sabati junubuka me ayre ta abe ya fa wala me minye ala soso nye ato to mo shila ini min ka ko be kila de abana وأن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أخبركم بمن يحرم على النار وجيدن كون كاو كباريابا مغمن به حرام يا جهنم تاسمكا أو بمن تحرم عليه النار وبن كا كباريا مغمن تاسما به حرام يا كان كو فاويوا تحرم على كل قريب أو تاسما مغو حرام يرا تاسما ما وبي تاسما يا حرام يرا تي مغو جاني مغو نيبا كو كي غير على الله مغو كيرلندو على الله ني على بتو يه حيينو لينو ni ka ko kan no sahala e ka ko beken no yala tasuma be haramu ya nintigima mo ni mo no mando aka ko kan no aka ko be yen no yaye tasuma haramu ya nintigima ube nintigi haramu ya tasuma ma ni hadisatun wi hadisayn bo qala hadisu hasan باب العفو والإعراض عن الجاهلين. قال الله تعالى: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وقال تعالى: فاصفح الصفح الجميل. وقال تعالى: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. وقال تعالى: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وقال تعالى: ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن أزم الأمور. يبقى حديث ينفو. والآيات في الباب كثيرة معلومات. وعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت للنبي صلى الله عليه وسلم: هل أتى عليك يوم كان أشد من يوم أحد؟ قال: لقد لقيت من قومك وكان أشد ما لقيت منهم يوم العقبة إذ أردت نفسي على ابن عبد يلال ابن عبد هلال فلم يجبني إلى ما أردت فانطلقت وأنا محموم على وجهي فلم يستطع
سالبي وأنا بقرن الثعالب فرفعت رأسي فإذا أنا بسحابة لقد أضلتني فنظرت فإذا فيها جبريل عليه السلام فناداني فقال إن الله تعالى قد سمع قول قومك لك وما رد عليك وقد بعث إليك ملك الجبال لتأمره بما شئت فيهم فناداني الملك الجبال فسلم علي ثم قال يا محمد إن الله قد سمع قول قومك لك وأنا ملك الجبال وقد بعثني ربي إليك لتأمرني بأمرك فما شئت إن شئت أتركت عليهم الأخشبين فقال النبي صلى الله عليه وسلم بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا متفق عليه. الأخشبان الجبلان المحيطان بمكة والأخشب هو الجبل الغليظ. باب العفو والإرادة للزاهلين كن يبونداي يكا يافا مغوما كجاهل يفوتوي آية منم كلا نبونداينا أنيني آية نونم كلا كوفي أنيو كروفو كوفي أنت سجى آية نونم كروكا حديثا من نانا إمامنا النووي رحمه الله نبوندا ayamba aishatu ka hadisa nati hadisa mi amba aishatu ye chide nyinin kade ko yala ikanyana maya kono dondo de lakateme ka wa dom min ka gele badri do nyawa parce que badri do o gele yara chide ka kosobe ko yala dondo de lakateme ika e kateme udi don kawa uhudi dondo del yakateme kay kanyana may ka dom min ka gele uhudi do nyewa ay chidin nyinin ka ola o sanan ka hadisa in saraw uhudi do njuma do minye e wa badri don kera hijriya sanfulana badri kera odera hijriya sanfulana minye makan kan kanyema bawnu kam go baw quraish kam go baw abe sarai mu'minu ya ufaqai quraish kanyema nu kam baw uyu be faqai minye sallincini kalo sammin betu wala hijriya san sabana quraish fana faralla nyogonka usagira ka fara nyogonka kana madina kana ko bena biciden ka ku tajuru sara ku kadimi bo ko dimi mi nyulu soro badiri asanyelema sallincini kalola maka kafiru farla nyogon kana jigi uhudi kulo abe madina unana jigi ko kana biciden ni aka shebo ka kulu fana nanu kadimi bo bu ka tajuru sara ujigileye kide nye shebo ka haklina nyine akon nunun nana bo shisa anka boka tu shegere o yorola nu ka kelede kewa ubi anka to maduna nu nana do anka wakati me ka bianka anu kele ni fula lanka jumanke demisenu o ya soro sheba ka demisenu ye che faru de kata dina defalima ni dina kele wura defali wurila che faru de do fonnan ke munum be ani mugo munum ma badri kele soro nube e wa jahadu baraji soro ulu ye koreya ke chilenye ko anka bokatu segere anka na to maduna nu ban soro yade fonnan ke ka haklina kera oye ani mugo munum ma badri kele soro ko anka bokatu segere chide mbora ba kele nyogona ani sebo kele che munun tumbe chide murani ba kele nyogona mbora ku kata u kele me o ba kele munafaqi kunchigi abdullah ibn ubay ibn salulu
ani o ba kelen yere tila sabana sagira ale ni mogo kɛmɛ saba sagira ale ye mogo kɛmɛ saba a y'u hakilina yɛlɛma k'u trompe k'u hakilina yɛlɛma ani wulu sagira kana banina banna ka taa kɛlɛyɔrɔ la ciden ni mogo kɛmɛ wolonfila ani wulu n'a ɲɔgɔnna taara mogo kɛmɛ wolonfila kɛmɛ saba sagira u selen kɛlɛyɔrɔ la a y'u labɛn k'u jɔ kɛlɛ jɔyɔrɔw la k'u labɛn kɛlɛ in bɛ kɛ cogo min min ye mɔgɔ 50 ɲɔgɔnna ciden ye olu tɔmɔ wo dɔ tun bɛ bɔda de tun bɛ yen ni kafiru bɛ se ka bɔ ni maka ye ka na dɔn ni o yɔrɔ ye kulu fitinin dɔ de don bon mɔgɔw de y'a da ka sisan ko jabal hurumati sinon ciden m'o tɔgɔ da la o kulu fitinin ciden ye sebon mɔgɔ 50 minnu bɛ se tamakala fili la tama filili la kosɛbɛ n'u tɛgɛ ka di ciden ye mɔgɔ 50 tɔmɔ a ye wulu jɔ o yɔrɔ la donc a ko sisan aw filɛ yan a kana bɔ jɔyɔrɔ la dɛ an de bɛ kafiru kan o a kana jɔyɔrɔ bila kafiru de b'an kan o a kana jɔyɔrɔ bila ni ka ci mana aw ma kɛlɛ daminalen ala ye kɛlɛ kunfɔlɔ tile kunfɔlɔ ala ye kɛlɛ diya muminunw la u ye kafiru faga fagali digɛra kafiru la u bolila muminun kumasera u b'a kɛ ka nafolo fara ɲɔgɔn kan u b'a kɛ ka kalima fara ɲɔgɔn kan aw minnu bɛ bin mɔgɔ 50 min bɛ kulu sanfɛ u ko an ka jigin an ka taa faru ka nafolo fara ɲɔgɔn kan mais nin fana ye olu fana ka ijtihadu de o ka ɲɛma kun ma abdullahi ibn jubair a kun ma a y'u hakili jigi ciden ka kuma la ko a kana ka jɔyɔrɔ bila dɛ ciden ko an ka to an ka jɔyɔrɔ la n'a ka ɲamaru kan mana an kana bɔ an ka yɔrɔ la dɛ a kana bɔ a ka yɔrɔw la a kana dan tɛmɛ ciden y'a bila min kan a y'o kɛ wala ta'tadun sawa lana wa alaina ciden ko a kana dan tɛmɛ a kana bɔ a ka yɔrɔ la a ka to a ka yɔrɔ la kafiru b'u kan o u bɛ kafiru kan lakinnahum afallahu anhum mais a do ala ka yafu ma sebaw tɛlɛyara la u jiginna u caman jigira tuma min u caman jigira ja Quraishi fana olu ka sotigiw tun b'u kɔfɛ Quraishi fana kafiru ka groupe de tun b'olu kɔfɛ sotigiw olu ye dɔyɔrɔ sɔrɔ sisan o sotigiw Khalid ibn Walid tun b'u la ani Ikrimata ibn Abi Jahl a y'a sɔrɔ olu ma silamɛya ja olu fana ni groupe dɔ tun bɛ kulu in kɔfɛ ni mɔgɔ 50 de tun b'u bali u tɛ se ka don n'u tuma min y'a ye olu caman jiginna u y'u ka jɔyɔrɔ bila u donna silamɛw kan ninnu sotigiw donna silamɛw kan fanga sagira kana kafiruw ma a dɔw ye mɔgɔ 70 u y'u seedisoya muminuw la o mɔgɔ 70 u ɲɛma ye asadullahi wa asadu rasulihi hamjata ibn abdul muntalab amun nabi sallallahu alaihi wasallam ala ka waraba ani ciden ka waraba hamja ciden yɛrɛ binanke ciden tun b'a fɛ kosɛbɛ ciden tun b'a bonya kosɛbɛ o bɛ mɔgɔ 70 la mɔgɔ 70 min tora badiri kɛlɛ k'ale b'u la o dɔw gɛlɛya ye ciden sɔrɔ parce que a bɛ hamuja fɛ a b'a bonya ale ka sɛbɛ mɔgɔ 70 sara o de dɔn gɛlɛyara ciden kan ciden yɛrɛ u y'a gosi a ɲɛdaw la wasajunhu ka kunkolo jogi joli tun b'a kɛ ka suuru ka bɔ ciden ka kunkolo la a n'a ɲɛdaw a denmuso Fatumata b'a kɛ ka joli kɔ joli tɛ jɔ a taara debekolo dɔ de jani ka debekolo in ka bugurujɛ k'a dɔn ka suuru k'a dɔn jogilida in kɔnɔ joli jɔra o de wa kasara rabaiyatahu u ye ciden yelenɲin ninnu u y'u kari a dɔw ye ciden ɲin kari
balawu ya soro odo balawu min ya soro balawu min kabbo o balawu na ala ko masamin korotale no balawu na ako wala ma asabatukum musibatu ala ko masiba min ya soro uhudi do qad asabutum misliha aw yo nyogona fulake kafiru la badri do nyogona fulay jumay parce que badri do mu'minu ye mogobi wolon fula faga kafiru la kama mogobi wolon fula nyana mayamina donc ala ko masiba min nyaw soro uhudi do aw ya nyogona fula de ken nonona qultum anna haja tuma ni nya aw soro uhudi do ako cidema ni nyaw soro ni yoro jumaye qul ma murafuye huwa min indi anfusikum mi nyaw soro uhudi do asoro yoro abora wire defe inna allaha la kulli shay'in qadir ala bisafin bela wama asabakum yawma al-taghal jam'an alakum minya aw suratuma mi jama fura benna kafiru jama ani mu'minu jama fa bi idnillah akirani alaka jende wali ya alamal mu'minina ani puru alaka mu'minu to balma cide so solimani fama dama al amru bi idni fa huwa khairu min niko min kirani alaka jenye waye herade awa ni nyegele yae ni gele ya min nyeciden sur sallallahu alaihi wasallam waye sedi sunnununta seba munun tora kene kay wa uhudi dom beyi ka suta uyu ka suta unanani ya madina unananu ya madina ku benu sudo madina awa ciden kuma koni mogo ni ka sunana ayata abebla nola min sara yuromi ayata do o yorola ani fini min sara be katani ka suye asara yuromi kata ado akada yorola munna puru yomal qiyamah do ni shedi sunnunu ni qiyamah kene bejo ube bo kene de la kana qiyamah kene ka usud dale me yuromi ube bo o yoro de la kana qiyamah kene ka ciden ko katanu ye donc tuma mi aisha ta ciden nyine ka ko yala dondo do de la kateme ika min ka gele kateme uhudi donyewa ciden ko ambena ofo o ko fe gele ya to munu nye ciden soro ni wati ya soro ambo fo balmo ni dina ni ko ibata atenya gele ya bu soro de na sagira kata hadisama wani aisha radhiyallahu anhu karisamina ambash malaka je kabwama أنها قالت للنبي صلى الله عليه وسلم أم باشتكو كيدما هل أتى عليك يوم كان أصد من يوم أهود أكو يالا دوندو دلكنا إما دوم من كجل أهود دنيوا قالت كيدنكو لقد لقيت من قومك أكو أم باشتما أكو ني كودو سرو كبويكا مغوفي بس أم باشتو يرى قراشي كان كده أبو بكر جموسو ديدو taifan kaw ye kodo ke ciden na ciden bino ode lakari amba shi tukam mo ode do kurose kan kaw de do akonye kodo kumbe nyogonya ka boy kam wallahi nye kodo kumbe nyogonya ka boy kam mo fe wa kana asaddu ma laqaitu minhu yawmal akhabati ako odo in ka gele en ka kateme akhabadonga ije araditu nafsi ala ibn abi ya lala ibn abdul kulayl kabila do de do utumbe taifa tuma min tara o kabilai ntara nyire jira ulula mana kata nyire du ewa nyire jira ula puru ukashekin deme dinala parce que adama dem fulen ni dina ni ko ibajo fo alaki deme de ka deme bawo de bilayla de fo deme bawo de ka soro ila mun be seki deme kiren tara o deme bawo de nyine makan kaw tuma mi uluka grentenu ka tora bonya na cidenka ako akata taifa lalla na boda soro yoro fanala na deme baga soro lu fanala ube sekin deme chogomi aya soro taifan kaw ka jugu kateme makan kaw ako tuma min tarin yire yire la puru u kasekin deme falamu yadhibuni ila ma arditu ako nyemu nyini ufe umin jabi ala nyemu nyefu min jabi ula فانطلقت وانا محموم على وجهي اكون نتارا محمله
fo yere ewa hamira yere harun ten yere kalama yere hammi bolo falam astafiqa illa wa ana bi qarni shalab mabun yere kalama fonna na bla qarni shalab yo yoro do be makani taifa che fonna na o yoro la tanku ye komin kenna ayin toro kin hammi nti hari yere kalama be bum yere kalama fonna na bi qarni shalab ado ye munke taifan kanwo kide nyana mbedde mesro ulu fe mbe boda soro ulu fe ja ya soro ulu ye fendon balini naluma wiye katebe makkan kawka ulu nu kan naluma nu ke fondem balu de farla nyogon ka ke safawye jamakulu dobe yamfe kunye si kide ma kiden tato kabakuru beke kabo ni kabakuru ye fo ka to ka seun tige fo sen samara munun be kiden sen na fo ka samara fara jolela ya ko wati banna bon nin fana ye derisu jole nye pe fu kata sungalo teme hadisa fana wati banna akono subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ah